Ni siraba kumakan daminɛnen an ka foli baw ye aw minnu bɛ jamukan in lajɛ sanga ani wagati bi aw ka jamukan in na ani taxibolilaw ka syndicat ɲɛmɔgɔ de bɛ yen bi ka ɲɛfɔli kɛ taxibolilaw yɛrɛ ka kɛwalew ye minnu ye syndicat yɛrɛ n'a fɔra syndicat mun de don donc bi an bɛna kuma o kan bi mɔgɔ min b'an bolo o ye Seydou Jara ye ale ye taxitigiw ka syndicat ɲɛmɔgɔ dɔ ye donc yanni an ka kuma di Seydou ma an bɛ taa siraba kan. Kuma bɛ Ala fo k'a barika da n bɛ sɔli kɛ an ka kira kan Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam. Ni ye ne ɲininka accident caya la a da bɛ mɔgɔ caman b'a la i b'a sɔrɔ mototigiw b'a la mobilitigiw personnel b'a la bɛɛ b'a la wa parce que bɛɛ pressé de don si tɛ fɛ ka sira di si ma bon caman fana bɛ mobili boli tɛ code de la route dɔn o bɛɛ ye problème ye mun bɛna ni accident caya ye ni bɛɛ sɔnna ka ɲɔgɔn lamɛn ka ko to ɲɔgɔn ta la circulation na a bɛ gɛlɛya accident ba in ka kɛ quoi nka mɛ ɲɔgɔn lamɛnbaliya o y'a belebele ye i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la yɔrɔ dɔ bɛ aw kan ka jɔ même hali ekɔliden minnu bɛ tɛmɛ n'a fɔra aw ka jɔ dɔw bɛ jɔ ka essayer ka ko bɛɛ jɔ i b'a sɔrɔ dɔw ni VLA bɛ tɛmɛ. Siraba kibaruyaw. Ni accident mun ni an ɲɛ b'a la a kɛra Kati Sanafara la accident in juguyara kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔ min tora la a bɛ mɔgɔ 8 bɔ a kɛra sotarama bolila dɔ ani citerne dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ ni accident in fana nin kɛra Kalabankura sugu kɛrɛfɛ o kɛra Jagata mototigiw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu kɛ wagati bɛɛ minnu tora accident na Ala ka hinɛ u la Ala ka yafu ma minnu banana ka sababu kɛ accident hali bi Ala ka nɔgɔya k'u ye. Seydou i bisimila i ka baara bila ka na an ka jamukan in na a diyara an ye an ka ɲininkali fɔlɔ n'a fɔra syndicat yɛrɛ ye mun ye. Bon syndicat ye fɛn min ye baarakɛlaw komi anw ta ye taxiboli ye taximaniw ka mɔgɔ min bɛ u dɛmɛ ni fɛn y'u sɔrɔ o de ye syndicat ye ni bin'i kan mɔgɔ min b'i dɛmɛ k'i ka jo segin i ma k'i bɔ faamaw bolo ou bien ni client dɔ ni i ma bɛn mɔgɔ min bɛ se ka o kow fɛn ka kow nɔgɔya ni client ka fɛn tununa k'a ɲini k'a d'u ma o de ye syndicat ye syndicat ka baara kɔni taxi la o ye ka fɛn faciliter an ni usagers cɛ ani faamaw cɛ. Maintenant est-ce que aw ka baara in na taxitigiw ni aw bɛ fɛ ka kibaruya dɔ lase sisan i n'a fɔ ko dɔ kɛra a man ɲa aw bɛ fɛ k'a lase taxibolila tɔw ma aw bɛ tɛmɛ sira jumɛn ni sira jumɛnw fɛ k'olu kɛ. Bon ni fɛn b'an bolo k'a lase komi Bamakɔ district filɛ nin ye a tilalen don comitew de caman na n'i ye commune 1 ta an ka comité caman de b'o kɔnɔ commune 2 fo ka taa se commune 6 ma a bɛ ten tɔ hali Kati n'a laminiw na an bɛ o comitew ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ de bɛ an ka section na o de ye bureau exécutif ye an ka section na an bɛ wele da k'olu bɛɛ wele u ka numéro de téléphone u ka coordonnées bɛɛ b'an bolo an b'u wele n'u nana an bɛ ci f'u ɲɛna n'a ye ci f'u ɲɛna olu fana bɛ taa u kɔmɔgɔw ka taa ci fɔ olu ɲɛna bɛɛ bɛ informer ten tɔ en un rien de temps n'an y'u wele téléphone na dɔrɔn u b'an sɔrɔ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ dɔrɔn an bɛ ci fɔ dɔrɔn u bɛ taa ci jɛnsɛn comitew la. Donc Bamakɔ circulation n'i y'a jateminɛ accident ka ca sisan donc accident caya in na taxitigiw fana fanba b'a la donc ni aw y'aw jɔ fɛn minnu kan ka kɛ k'o jɔyɔrɔw bɛɛ dafa i n'a fɔ taxibolilaw k'o jɔyɔrɔw bɛɛ dafa caman bɛ bɔ accident in na ne fɛ ka mun fɔ sisan aw ka taxibolilaw la ni dɔ ye kojugu dɔw kɛ ko bɛnbali kɛ est-ce que sanction ko labɛnnen don k'a fɔ nin tigi ye nin kɛ ɲangili dɔ bɛ yen anw yɛrɛ k'o kɛ k'a sɔrɔ a ma se faamaw ma. Très bien o bɛ yen anw fɛ sisan n'i bɛ fɛ ka na taxi la n'i bɔra fan o fan fɛ dɔw bɛ bɔ sotarama la dɔw bɛ bɔ remorque la dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u ma baara sɔrɔ
taxi sana ka d'u ma u bɛ fɛn mais n'i bɛ don an ka taxi la n'i nana dɔrɔn an bɛ a exiger i ka permis en commun de ta transport en commun n'i y'o ta o bɛ i yamaruya mobili bolili la bon n'i bɛ mobili boli fɛnɛ sariya dɔw de b'a kɔnɔna la parce que ka mobili ta ten ka yaala n'a ye o fɛn tɛ o sariya dɔw de bɛ yen f'i ka kalan auto école la olu la bon n'i nana fɛnɛ an fɛnɛ bɛ an ka conditions de f'i ɲɛna n'i bɛ mobili boli i jija e bɛ taxi de boli i k'i jija i ni passager kana bila ɲɔgɔn na o y'an ka condition fɔlɔ-fɔlɔ ye condition filanan n'i ye passager min ta f'i ka t'o lase a seyɔrɔ la hɛrɛ ani baden na bon condition sabanan ye min ye i bɛ boli la siraba min kan i b'a siraba règles bato o ye les panneaux o de bɛ code la route érigé sariyaw ye maintenant i b'olu bato jagoya la n'i y'olu kɛ a ka ca Ala fɛ lafiya da b'i ye i tɛ tɔɔrɔ se mɔgɔ ma voilà donc an y'a ye k'a fɔ aw ka mɔgɔw bɛ jɔ fan bɛɛ fɛ n'u wulila ni client u lajɔ wagati o wagati u bɛ jɔ a caman na jateminɛ yɛrɛ t'a la u bɛ bali ka fɛrɛ minɛ u bɛ bali ka jɔ u bɛ bali ka wuli bon accident caman kunbɛn b'o la maintenant ne ye ɲininkali kɛ u ko ko olu bɛ wari dɔ sara mairie mɔgɔw y'a fɔ mun ma ko stationnement ko stationnement in de b'u yamaruya ka jɔ wagati bɛɛ ka wuli wagati bɛɛ o jɔli dun n'o wulili ninnu bɛ na ni accident de a dun fɔlen don k'a fɔ code la route la k'a fɔ panneau de bilalen don minnu b'a jira k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ mɔgɔw ta wari la transport en commun Sotrama b'o la taxi b'o la bus b'o la k'olu ka jɔyɔrɔw de b'u dama est-ce que stationnement in de b'a to u b'o kɛ yan bon fili dɔɔni bɛ a kuma kɔnɔna la fili dɔɔni bɛ jaabibaga fɛnɛ ka jaabi di yɔrɔ la stationnement min an b'a ta mairie de ka stationnement do a bɛ kɛ kun jumɛn na c'est pour que Bamakɔ district kɔnɔna la i bɛ jɔli minnu kɛ o ka se ka mobili bɛ jɔjɔli minnu kɛ bateau kɔnɔ ani ni client yɔrɔ minnu y'an ka tête de taxi an bɛ jɔli minnu kɛ olu kɔnɔna la o de fɛn ye stationnement ye mais stationnement tɛ mɔgɔ permettre k'e bɛ boli la stationnement b'i la o t'i permettre k'e bɛ boli la ko client dɔ y'i signaler dɔrɔn k'i ka girin k'i jɔ o tɛ sariya kɛcogo ye siraba kan dɛ parce que sira kan sira sariya de bɛ bato sira kan ni client y'i signaler k'i bolo bɔ de loin tu mets le clignotant i kan ka jɔ i kinin de fɛ tu mets le clignotant à droite i bɛ rétroviseur extérieur ni rétroviseur intérieur lajɛ mɔgɔ bɛ n kɔfɛ wa mɔgɔ bɛ n kɛrɛ la wa n'i ye n jɔ n ka degun tɛ se ninnu ma wa o bɛɛ de bɛ calculer n'i y'a dɔn yɛrɛ i tɛ se ka jɔ minnu b'i kɛrɛ la minnu b'i kɔfɛ n'i ka degun bɛ s'u ma i bɛ continuer k'o client to yen i bɛ taa ɲɛfɛ garijɛgɛ bɛ Ala bolo garijɛgɛ bɛ fan wɛrɛ fɛ mais ka client k'a bolo bɔ dɔrɔn i ka girin k'i jɔ o tɛ sira sariya ye dɛ n'i ye accident sɔrɔ o la i jo t'o la parce que tu as créé l'accident ce qui n'est pas bon voilà mais mɔgɔ minnu bɛ o waleya ninnu kɛ taxi bolilaw la est-ce que aw bɛ b'olu kalama n'aw bɛ b'u kalama i tun y'a fɔ a sanction i n'a fɔ a bɛ ɲangili o ɲangiliw bɛ se ka kɛ mun ni mun de ye walasa ɲɔgɔn wɛrɛ kana kɛ bon n'a kɛra komi anw kelen tɛ siraba kan mɔgɔw fana bɛ anw kɛrɛfɛ sira kan olu fana de bɛ sira yamaruyaw mɔgɔw bila k'o bato n'o ye polisiw ye n'i ye nin fɛn sugu kɛ ka se ka accident créer directement olu de bɛ wele ka na si c'est une infraction n'u yi fɛn n'aw taara u b'i verbaliser i b'o infraction sara mais si c'est un délit ça c'est autre chose tu seras passé au tribunal voilà o ye siraba parce que olu de bɛ bila anw don o mɔgɔ wɛrɛw don o minnu bɛ boli sira kan ka fara usager ninnu kan olu de bɛ mɔgɔw ka sira sariyaw fɛsɛfɛsɛ ka jotigi ka jo d'a ma ka jalakitigi ka jalaki d'a ma pour que sira bɛ kɛ bɛɛ bi i ka lafiya sɔrɔ a kɔnɔ cogoya min na voilà maintenant jamana minnu to ɲɛ an y'a ye olu la k'a fɔ san ni san mɔgɔ minnu ka baara ye mafɛn boli i n'a fɔ sotramaw taxi ani a mana k'a fɛn o fɛn olu bɛ wagati ni wagati u bɛ fɛn dɔ kɛ a bɛ fɔ mun ma ko u bɛ recyclage ye jumɛn
ka segin ka kalan kɛ hali n'o y'a sɔrɔ i b'a dɔn i n'a fɔ ka siraba sariyaw kalan ka i hakili lajigin a la hakili lajigin de don hali n'i b'a dɔn hakili lajigin ka ɲi fɛn bɛɛ la est-ce que aw ka mɔgɔw bɛ to k'olu kɛ wagati ni wagati yan. Bon an kun b'a kɛ mais ni san damadɔ in na an ma formation sɔrɔ an ka mɔgɔw ye o yɛrɛ degun b'anw kan kosɛbɛ sinon san o san anw bɛ laɲini bila ka taga an ka ministère la o bɛ fa mɔgɔw wele u bɛ na anw dɛmɛ avec ministère dɔ fana bɛ yen nɔ n'o ye ministère de la formation professionnelle et de l'emploi olu fana de fana bɛ fara olu kan ka an dɛmɛ ka formation de recyclage ninnu d'an ma parce que i bɛ baara la san o san tuma dɔw la fɛn dɔw bɛ yen i bɛ ɲinɛ olu kɔ u bɛ na ni experts ye polisiw b'a la experts b'a la ka aw hakili lajigin code la route fɛnw na a bolicogo ɲumanw a sariya taabolo n'i ye nin kɛ tan nin kan ka pénaliser nin na nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan u b'aw former pendant une semaine ni minnu formera la u bɛ sɔrɔ ka attestation d'u ma an kun b'a kɛ mais nin san damadɔ in na an ma se k'a sɔrɔ o kɔni o degun b'an kan parce que hali o don na an kɛlen ka chauffeur dɔw la semaine passée an kɛlen ka ministre ye an bila chauffeur dɔw bɛ yen nɔ ani minnu bɛ yen nɔ chauffeurs nɔfɛ les apprentis n'u tɛ se ka permis ta u yɛrɛ ye an ye laɲini kɛ mais u y'an dɛmɛ an ka foli bɛ ministre de l'emploi ye o la ani ministre de an yɛrɛ ka ministre des transports ka fara musow ka ministre kan ministre des femmes et de l'enfant u ye an dɛmɛ an ka sɔrɔ o dɛsɛbagatɔw ni u b'an fɛ an n'u bɛ tile kɛ ka wuli ka bin kɛ ɲɔgɔn kan an ye permis ta olu ye ka taa a permis di u ma kulu sanfɛ yen nɔ bon an bɛ fɛ an y'a yira u la fɛnɛ k'a fɔ a ka d'an ye ka formation di minnu permis b'u bolo n'u mɛnna a la k'u hakili lajigin sɔn voilà an y'o fɛnɛ. O formation in kɔfɛ est-ce que aw yɛrɛ dama aw ni ɲɔgɔn cɛ an n'aw ka chauffeurs est-ce que a bɛ to ka sigi ka aw ɲɔgɔn hakiliw yira ɲɔgɔn na walasa kɛwale dɔw bɛ kɛ sira kan aw yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ bɛ Bamakɔ circulation na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛwale dɔw bɛ kɛ aw ka mɔgɔw fɛ minnu ma ɲi est-ce que aw bɛ to ka sigi ka ɲɔgɔn bilasira ka hakilina ɲumanw di ɲɔgɔn ma walasa o kɛwale ninnu ka dabila. An kɔni ka section kɔnɔna la anw ka comitew la tuma bɛɛ an bɛ hakili lajigin kɛ parce que kalo o kalo dimanche fɔlɔ o y'an ka réunion de section ye comité bɛɛ bɛ a ka représentant fila bila ka taa an b'a réunion kɛ bourse la n'an y'a réunion kɛ degun minnu b'aw kan aw b'olu fɔ o degun kɔnɔna la fɛnɛ aw fɛnɛ aw jo tɛ minnu na sira kan o bɛ fɔ an ye an b'o fɔ u ye parce que an bɛ jɛ ka hakili di ɲɔgɔn ma ninnu bɛ nin kɛ ninnu bɛ ninnu kɛ nin tɛ kɛta ye nin degun min fɛnɛ b'aw kan aw b'a kɛ tan ni degun bɛ wuli ka bɔ aw kan an bɛ olu fɛnw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye sɔn ka ɲɔgɔn hakili fɛrɛfɛrɛ parce que ɲɛnatigɛ ko ni aw jɛra fɔ aw ka to ka hakili ɲuman di ɲɔgɔn ma ka to ka ɲɔgɔn bilasira ko ɲuman parce que mɔgɔ i bɛ se ka kɛ baara kɔnɔ tuma dɔw la i b'a fɛn dɔ kɛ i hakili la ko fili t'a la mais ni fili bɛ yɔrɔ min na ni mɔgɔ sigira k'o ɲɛf'i ɲɛna i yɛrɛ bɛ sin k'i ka erreur ye i b'o corriger le plus rapide possible. Ok minfɛn min a kɛra gulɔ ye o a kɛra dɔrɔgu ye o minfɛn fɛn a balilen de don ni mɔgɔ min bɛ bolimafɛn boli ka d'a kan n'i y'a boli a bɛ fɔ min ma champ visuel i ka yeta o bɛ dɔgɔya i ka temps de réaction bɛ dɔgɔya temps de réaction ye jumɛn ye fɛn dɔ mana bali ka bin ɲɛ i bɛ wagati min kɛ ka frein tigɛ donc o bɛ jɛnya ni seconde kelen don e ta bɛ se ka taa fo seconde 3 la o bɛɛ bɛ na ni accident ye est-ce que aw ka mɔgɔw a bɛ se ka to k'u lasigi k'olu f'u ɲɛna ou bien est-ce que a b'u jateminɛ k'a dɔn minnu ka baara ye minfɛn juguw tali ye mun bɛ se ka na ni kasara ye siraban kan boli la est-ce que a b'o jateminɛ u nɔfɛ. Très bien an b'o kɛ san o san an bɛ une semaine ta avec ANASER agence nationale de sécurité routière an n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ san o san parce que ko fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye
anw fɛ anw taxibolilaw fɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ anw ka tɔn na n'i b'anw ka komitew la anw b'a yira i la k'a f'i ɲɛna taxiboli ni minfɛnjugu tɛ bɛn fiyewu parce que a b'i bɔ i hakili kan n'a dun y'i bɔ i ka hakili kan dɔrɔn i tɛ ɲuman kɛ e dun f'i k'a bila i kun na mɔgɔ kelen o kelen b'i kun n'i ka kan k'o ta k'o lase hɛrɛ la i b'a sɔrɔ min b'o kɔfɛ fɛnɛ o ka ca mɔgɔ 10 ye ça veut dire que ni e hakilila i ye mɔgɔ kelen ta ko ni kelen b'i kun i b'a sɔrɔ ni 10 de kalifalen b'o la bi f'i k'a bila i kunna ko o ni 10 k'o bɛɛ ka sécurité b'e de kun i k'i jija n'i y'a ta hɛrɛ la i ka taa bila hɛrɛ la o de b'a to an tɛ sɔn min fɛn jugu ka min anw ka plasiw la an tɛ fɛ furakisɛ minnu ta a ka ta anw ka plasi an t'a fɛ fiyewu wa n'i y'a kɛ ni ko y'i sɔrɔ n'an y'a dɔn fana an bɛ polisiw wele i kama u bɛ n'i minɛ polisi commissariat bɛɛ bɛ ne dɔn o la parce que ne ni commissariat bɛɛ bɛ baara kɛ o de kama Bamakɔ district commissariat bɛɛ n'i ye fɛn kɛ n'a ma ɲi ni ne welela k'a fɔ n ye k'i bɛ nin comité la k'i bɛ ka nin kɛ dɔrɔn n bɛ o commissariat n'o bɛ i bɛ arrondissement min fɛ dɔrɔn n b'o commissaire wele u b'u ka voie publique mɔgɔ dɔ bila ka tigi nɔfɛ u bɛ cɛ ka t'i fɛ ça veut dire que c'est pour que ka a fɛn sugu dabila mɔgɔ bɛ se ka mobili boli ko ɲuman ka tila ka mɔgɔw ta k'u lase hɛrɛ ni baden na ka sɔrɔ i ma nin minfɛn jugu ninnu min anw tɛ nin dɔn a la o de la toujours an bɛ denmisɛnninw sensibiliser i kɔni n'i b'a la dɔrɔn i bɛ bɔ anw ka tɔn na wa an tɛ fɛ k'i ye an lamini na fiyewu wa n'an y'i ye fana an b'i dénoncer polisiw la o y'anw ka taabolo ye. sensibilisation welewelemadaw kɛ an ye mɔgɔw sɔrɔ minnu ko u y'a yira an na k'a fɔ tiɲɛ don ɲɛmɔgɔw kan ka fɛn dɔw kɛ diyagoya ye an kan walasa accident ninnu bɛ nɔgɔya mais ni ɲɛmɔgɔw ma se k'a kɛ est ce que anw yɛrɛ tɛ se k'a kɛ an yɛrɛ bolo la ne donna taxi camanba de kɔnɔ taxi camanba ceinture de sécurité diyagoya de don i k'a siri e b'a siri mɔgɔ min bɛ mobili kɔnɔ o kan ka siri mais ne donna taxi caman de kɔnɔ ceinture t'a la a dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ u b'a fɔ ne ni ceinture in yɛrɛ lajɛli cɛ a bɛ ɲini ka na san bɔ parce que mɔgɔ t'a don mais est ce que hali n'i y'a sɔrɔ mɔgɔw donna u t'a ɲininka chauffeur yɛrɛ man k'a fɔ a ka passager mɔgɔ min b'a kun k'a fɔ ceinture in kan ka don parce que sariya la diyagoya don ni faamaw m'a ye u kan ka minɛli kɛ mais ni faamaw tɛ k'o baara kɛ est ce que aw yɛrɛ tɛ se k'o labɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ aw ka mɔgɔw ye u k'a fɔ u ka clients ye an'u yɛrɛ ka ceinture don. Bon komi ɲɛ ko n'aw bɛ baara la n'aw bɛ tɔn na la aw ni faamaw bɛ ko ta dɔɔni dɔɔni pour que a kana kɛ degun ye kojugu fo ka mɔgɔw sɛgɛn parce que mobili caman b'an bolo yan nɔ a ceinture de sécurité ou fɛnw tɛ fonctionner kosɛbɛ mais on dit que tout chauffeur qui rentre dans un véhicule n'i bɛ mɔgɔ ta ka taa bila pour un départ a fɔra ko ka bɔ dugu kɔnɔ ka taga dugu kɔ kan ceinture de sécurité est obligatoire mais quand tu es dans une agglomération dans la grande ville comme les vitesses sont limitées pour le moment parce que état de sensibilisation de don sinon i ye min fɔ i ye hakilina min fɔ o bɛ nalen o mais o de ma se fɔlɔ parce que an bɛ phase min na o ye ka mɔgɔw sensibiliser mais min kɔni kɔnnen don o ye ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa dugu kɔfɛ centre de sécurité t'i la parce que vitesse kɔni ni i bɔra kɔni o ye vitesse u bɛ taa u sago la teliya la bon a bɛ yamaruya chauffeur o chauffeur client o client b'i kun u ka centre de sécurité don mais comme les vitesses sont limitées dans les agglomérations au de la centre de sécurité pour le moment ce n'est pas obligatoire. Voilà, vitesse dugu kɔnɔna la o ye 50 km à l'heure o ye maximum ye sinon le minimum ça c'est 30 km à l'heure de 30 à 50 km à l'heure o ye dans une agglomération i tɛ tɛmɛ o kan fiyewu wa i man kan ka tɛmɛ o kan n'i tɛmɛn'o o kan i ka kan ni ɲankili de ye parce que f'i k'a faamu k'a fɔ o la e kelen tɛ sira kan usager tɔw bɛ yen nɔ i fɛnɛ ka kan k'olu ka hakɛ d'u ma wa n'i bɛ boli la fɛnɛ i ka kan k'a kɛ en sorte que minnu b'i fɛ ka sira tigɛ i ɲɛ i bɛ na ka na se intersection bɛ i bɛ na ni dɔɔni dɔɔni ye k'i jɔ sennamɔgɔw ka tɛmɛ ka sɔrɔ ka continuer c'est ça la règle
normal. Donc yana nga ni masala in kunche yana nga kuma labaw ɲininkali kɛ wagati dɔ bɛnale ni ala ye si kalifana tɛ mɛn bilen mawuludu jateminɛw y'a yira k'a fɔ mawuludu la jama min bɛ na Mali kɔnɔ a wagati ka dɔgɔ donc o b'a yira k'a fɔ bolimafɛn boli fanga bɛ bonya est-ce que aw ka syndicat aw kɛlen don ka fɛn dɔ kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn ni mawuludu in ye o diyara an ye kojugu parce que anw yɛrɛ fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ yan on dit que nous sommes à 90% musulmans mawuludu dun ye musulmans de ta ye bon fêti wɛrɛw bɛ yen nin nɔ chrétiens ka fêti bɛ yen nin nɔ a fɛn o fɛn ni fêti ninnu surunyara parce que dɔw ye silamɛw ye dɔw ye chrétien ye mais ni fêti o fêti surunyara anw bɛ an ka mɔgɔw wele k'u lasigi ka kangari gɛlɛn da bɛɛ ye ni jama ɲɛ ko min bɛ nalen ta un exemple mawuludi min bɛ nalen komi a bɛ nalen hali a tɛ mɛn mawuludi min filɛ ka nalen ta kalo damadɔ de b'an n'a cɛ kalo tɛ bilen dɛ juma nata kunɲɔgɔn ni jate ma fili maintenant mawuludi min bɛ nalen ta mɔgɔ wɛrɛw de bɛ bɔ dugu camanw na ka na anw fɛ yan ka an dɛmɛ k'a kɛ parce que an ka kɛli kɛcogo ka d'u ye bon a b'aw jija olu fɛnɛ tɛ se ka déplacer fiyewu ni anw tɛ kelen bon n'u bɛ ka déplacer hali ni anw tɛ u dɛmɛ k'u la ka déplacement facilité n'u t'anw ka bolifɛn kɔnɔ u bɛ kɛ bolifɛn minnu na an ka boli ko ɲuman ka sira sariya bato wa ka u ka séjour facilité u bolo k'an kisi a gɛrɛgɛrɛw ma an b'o fɔ bɛɛ ye ka sira kɛcogo ɲumanw k'o f'u ɲɛna aw jija n'u bɛ taa nin yɔrɔ ninnu na batokɛyɔrɔ ninnu na ka bɔ yan ka taga ye ani ka se u ka so n'aw y'a minnu ta a ye boli n'u ye ko ɲuman dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ fili u tɛ yɔrɔ dɔn a ye yɔrɔ yir'u la ka tugu bila u jatigila la ko ɲuman parce que o bɛɛ ye anw de ma kunnawolo ye o bɛɛ ye anw de ma kɛcogo ɲuman ye o y'anw ka baarakɛta de ye dɛ san o san an b'o fɔ bɛɛ ye ta bon ala barika fana la u b'a an ka ladilikanw mɛn u b'a to a kɛcogo la u b'a kɛ a kɛcogo la wala a bɛ nɔgɔya ka wala an b'a kɛ taxi dɔrɔn tɛ dɛ parce que an ka secrétaire général yɛrɛ ale bɛ bɛɛ de kunna bisiw fara remorquew fara kariw kan ani sotarama o n'an taxiw an bɛɛ welewelema nin da bɛɛ de ye ka kangari nin bɛɛ da bɛɛ de ye i y'a faamu bɛɛ b'a i kɔmɔgɔw wele fɛnɛ ka kangari da u ɲɛna copieusement komi secrétaire général b'a fɔ cogo min na an bɛ jɛ k'a fɔ cogo min na bon u b'a bato jagoya la wa a bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ degun caman bɛ bɔ an kan voilà. Maintenant e b'a dɔn bi an ka sirabankan boli bɛ cogo min na accident ka ca n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ɲininka bɛɛ b'a da dɔ kun n'i ye personnel bolilaw ɲininka olu b'a fɔ ko taxitigiw don n'i ye taxitigiw ɲininka sotaramatigiw don mɔgɔ si tɛ jɔ a la k'a fɔ ne de don mais fɛn min de don n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ ka ɲa caman bɛ bɔ accident in na e yɛrɛ bolo i bɛ mun de fɔ taxi bolilaw ye a kɛra sotaramatigiw transport en commun bɛɛ walasa waleya mun n'u kan ka kɛ ka se ka caman bɔ accident ninnu na. Bon an bɛ mun f'u ye mɔgɔ kɔni n'i bɛ baara o baara la i k'a minɛ ko ɲuman k'a kɛ ko ɲuman i ka kunnawolo b'o de la i bɛ baara o baara la i k'a minɛ ko ɲuman k'a kɛ ko ɲuman i ka kunnawolo b'o de la baara kolon tɛ yen mɔgɔ kolon de bɛ yen e bɛ baara min na e mana bɔ sɔgɔma e bɛ don fo sufɛ a yamaruyalen don i fɛ o tile kɔnɔna la i bɔ o bɔ i kan ka i jija hadamaden ni ye fɛn gɛlɛnba de ye dɛ i b'i jija ka mɔgɔw ta ko ɲuman ka sira sariya bato ka taa mɔgɔw jigi hɛrɛ ani baden na o de yamaruyalen bɛ chauffeur bɛɛ fɛ an b'o de ladilikan f'u ye an b'o baara de kɛ n'u ye à longueur de journée ni anw ye mauvaise conduite dɔ la n'an kunila dɔrɔn an b'a f'i ma karisa e yɛrɛ bɛ sɔn nin ma wa e t'a dɔn k'a fɔ e man kan ni nin kɛwale ye wa n'u y'a ɲɛ dɔrɔn u b'a a dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ sin k'u kunjigi u bɛ maloya u bɛ taa
le plus simplement possible. N'an tɛ yen fɛnɛ n'a fɔra an ye ni an b'i lasɔrɔ n'i y'an ka mɔgɔ ye n'an b'i lasɔrɔ cogo cogo an b'a f'i ye ka i ka kɛwale jugu in i kan'a kɛ i kan'a sen fila parce que anw bɛ yen mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu chargelen don k'i fɛn a la i sanctionner a la k'i pénaliser n'o ye sira kan faamaw fana ye an bɛ kangari da i ye ka tila ka olu fana bila en demeure ni a fɛn o fɛn bɛ kɛ dɔrɔn u fɛn pour que hadamaden. est ce que o sugu ninnu n'a tora kuma dɔrɔn ma tan ɲangili t'a la parce que u b'a fɔ ni mɔgɔ b'a ye k'a fɔ n ye nin kɛ sisan foyi ma bɔ a la n y'a kɛ sini fana foyi ma bɔ a la est ce que ni aw m'a labɛn ka to ka fɛn dɔ kɛ hali n'a sɔrɔ a tigi bɛ bila mise en pied la ko gɛlɛn dɔw bɛ yen n'o kɛra ka d'a kan faamaw de kan ka kɛ mais ni faamaw m'a kɛ walasa aw ka fɛn fana bɛ ɲa parce que tɔgɔkolo min b'aw la walasa aw ka bɔ yen est ce que aw yɛrɛ tɛ se ka ɲangini dɔw labɛn nin tigi ye nin kɛ i n'a fɔ a ma mɛn ne donna dɔ kun ko nin y'ale tile 2 de a ma sunɔgɔ alors que sirabankan boli la o yɛrɛ balilen don ko à chaque 2 heures ni ye heure 2 o heure 2 kɛ i kan ka miniti 30 ɲɔgɔn kɛ k'i reposer mais tile 2 jalen wari kama est ce que olu n'aw bɔra olu sugu kalama aw tɛ foyi kɛ a b'a kanga da ye dɔrɔn k'a to ten. Bon ɲɛ b'o o sugu ninnu na ne b'a fɔ n ko olu yɛrɛ tigilamɔgɔ tɛ baara ɲuman kɛla ye u tɛ wari ɲini n'a ye parce que baara o baara n'i b'a kɛ lafiya ka ɲi a kɔnɔna la baara o baara n'i b'a kɛ lafiya ka ɲi a kɔnɔna la a bɛ lafiya in temps dɔ de bɛ yen nɔ o bɛ d'i ma i k'i lafiya a bɛ farikolo lafiya a bɛ hakili lafiya an dun ka baara in hakili ni farikolo de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon n'o temps ni e m'o fɛn i minɛla n'an bɔra o kalama anw ka ɲangiliw bɛ yen nɔ anw bɛ se ka mobili minɛ i la k'a fɔ mobilitigi a bɛ mobili minɛ i la ou bien n'an b'o tigilamɔgɔ dɔn n'an y'a ye fana an bɛ faama bila a b'i minɛ k'i bila yen nɔ pendant 2 à 3 heures de temps k'i immobiliser i tɛ taa yɔrɔ si an b'o kɛ c'est pour que a tigi ka jagoya sunɔgɔ kɛ a tigi ka se ka lafiya jagoya la parce que n'a bɛ baara la a bɛ taa ni dɔw de ta ka taga u ka déplacement faciliter anw dun fɛ ni de ka gɛlɛn kojugu i bɛ mɔgɔ minnu ta dɛ olu de ka ko ka gɛlɛn anw ma ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye k'u ta ko ɲuman k'u bila ko ɲuman bon ni anw ye o tigilamɔgɔw ye dɔrɔn ni an bɛ faamalamɔgɔ yɛrɛ kɛrɛfɛ an b'o bila u b'i saisi k'i bila pendant 2 heures de temps ou 3 heures de temps. i n'a fɔ n'a ye mɔgɔ fana ye mɔgɔ min kelen don ka minfɛn ta o kelen de don a b'a tigi minɛ k'a jɔ walasa a kana boli bilen parce que a bɛ se ka kasara se ale yɛrɛ ma k'a se mɔgɔ wɛrɛ ma. ni minfɛn jugu don n'o fɛnna yɛrɛ i bɛ infraction bɛ yen i b'o sara wa i bɛ immobiliser obligatoirement parce que i man kan n'a ye a man kan ka kɛ fiyewu anw fɛ kɔni. ni an ni aw ka nin baro in masala in a tɛ se ka ban ɲininkali camanw ni fɛn camanw de bɛ yen nɔ minnu kan ka kɛ mais wagati yɛrɛ n'a cogoya la an tɛ se ka tɛmɛ nin yɔrɔ ninnu kan maintenant e yɛrɛ bolo kuma laban jumɛn de b'i bolo ka se i balima chauffeur minnu bɛ bolimafɛn boli kɛ n'u ka baara don. Très bien i ka kuma in diyara n ye kumakan min bɛ n bolo fɔlɔ o ye folikan fɔlɔ ye ka taa an ka secrétaire général ma n'o ye Marafa Ture ye a fana bɛ wuli ka jɔ min na an bɛ Ala deli ka si ni kɛnɛya d'a ma o wuli ka jɔ la filanan Ala ka si ni kɛnɛya di anw fana ma anw ka se k'an kɔmɔgɔw k'u dresser halisa ka se k'an kɔmɔgɔw ka hakilina ɲumanw d'u ma transport kɔnɔna la parce que transport fɛn ba de don fɛn fitinin tɛ dɛ parce que anw bɛ dugu min kɔnɔ anw bɛ jamana min kan c'est un pays désenclavé parce que porte anw fɛ yan foyi t'anw fɛ yan anw de ka transport ka marchandise ni mɔgɔw ta ka na k'u la ta fɔ anw fɛ k'u ka déplacement faciliter dugu kɔnɔ ani dugu kɔkannaw la o ye anw de ye pour que anw ye poumon de jamana poumon ye bon a man kan anw minnu ye jamana poumon ye anw ka kɛ mɔgɔ salabagatɔw ye anw ka kɛ fɛn kuntan mina ye anw ka kɛ fɛn kuntan kununna ye o man kan fiyewu
a ka kan fɛnɛ an ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama de ye ka se ka baara in kɛ a kɛcogo ɲuman na. An b'o welewelema min da o ye chauffeur i bɛ fa o fa a dɔn k'a fɔ i ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye mɔgɔ ɲɛnama ye parce que e bɛ hadamaden minnu ta fama b'o la fantan b'o la setigi b'o la sentan b'o la e bɛ minnu ta ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka t'u bila yɔrɔ dɔ la ou bien ka bɔ jamana ka taa jamana f'i k'a dɔn k'a fɔ e ye fɛn ba de ye ni e tɛ nin fɛn ninnu tɛ se ka kɛ o hukumu kɔnɔna la e ka kan ni sira ɲuman tagama de ye e man kan ni sira kolon tagama ye e man kan ni minfɛnjugu minni ye e man kan ni kunufɛnjugu tali ye i y'a faamu an b'o welewelema da u ye tuma bɛɛ k'u sensibiliser tuma bɛɛ komi a fɛn ninnu na san o san fɛnɛ USAID ani Union Européenne u bɛ to ka na siraw sariyaw taabolo ɲumanw na an n'u bɛ jɛ ka baara k'a la tuma caman fɛ tout ça c'est pour que ka se ka ni kura don an na i y'a faamu voilà. Donc bi a ka jɛmukan na an ni Seydou Jara de tun don syndicat des chauffeurs de taxi taxibolilaw ka syndicat ɲɛmɔgɔ don an tun nana ka kuma walasa kuma minnu ni nafaw bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ taxibolilaw ka se ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ nafa mun ni a bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ accident na komi aw yɛrɛ b'a dɔn an ka accident ko juguyalen don bi nin de tun y'aw ka jɛmukan ye siraba kumakan na hakɛto bɛ nin kan Sali Ala Muhamadu.